Bébé, ne jagoya de ya. Awɔ. Jagoya. N yɛrɛ bɛna taa Fanta ka uniforme ko in na koyi. A kelen ka kɔɲɔ in ko bɛɛ de to ne bolo. Ko ne ka taa uniforme ɲini donc n ye n ka fini feerela wele. A ko k'a ye a choisi ka ban mais il faut que ne yɛrɛ ka taa lajɛ. Mais bébé dɛ. Ne yɛrɛ bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna. I b'a dɔn k'e ne kan ka Ala fo wa? An bɛ Ala fo mun na? Sabula Ala ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ nɔgɔya e ye. Wari b'i kun. Nka an ma den wɛrɛ sɔrɔ den kelen pe kɔ dɛ. Mais n'a fɔra hali sisan papu dalen filɛ nin ye sunɔgɔ la. K'i ba diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ma. Kuma o kuma mɔgɔ bɛ sunɔgɔ la papu bɛ sunɔgɔ la. Mɔgɔ tɛ sunɔgɔ la papu bɛ sunɔgɔ la. I tɛ kuma papu ta in na. I tɛ kuma papu fɛ. I b'a aw muso ninnu yɛrɛ ka jugu denw ma kojugu. Fɔra n den na k'a ka sunɔgɔ kɛ. An musow ka jugu denmisɛnninw ma cogo di? Papu kelen k'i ban hali école ma ko wari b'ale fa kun. O denmisɛnnin ma yɔrɔ bɛ min? Mɔgɔ min bɛ taa école la Ala ma den wɛrɛ di a denkɛ kelen kɔ. N bɛna goya n yɛrɛ ye mun na? Nka kɔni ka di n ye a kan ka diya e yɛrɛ ye an k'a bila sira kan walasa hali n'an ti yan a ka se k'a yɛrɛ ɲɛnabɔ. N k'a fana bɛna kɛ denbatigi de. Muso tɛ koyi kamalenkɔrɔ de don a fana bɛna furu de kɛ ni ka denw sɔrɔ. N'a ma se k'a mara ale bɛna se k'a taw mara cogo di? En tout cas a ma se fɔlɔ de n'a sera a wuli k'a jɔ. N y'a mɛn bebe nka a kɔni ka di ne ye ne ye kuma min f'i ɲɛna kɛ wala i ka kuma in ta ba la i k'i hakili jagabɔ dɛ. N y'a mɛn ne bɛ taa dugu. Muso ninnu yɛrɛ ka faamuya de ka surun wa. Nafolo bɛ n bolo ni n den ma diya a ma a bɛna mun de kɛ? Bi muso ninnu yɛrɛ ka ko ne yɛrɛ ma foyi faamu a la quoi. Ne ba yɛrɛ min ne ce a terimuso ma yan nɔ i sigi ne bɛ don ne bɛ taa o ci ɲɛnabɔ. Ok problème t'a la i b'a teliya min ma kɔnɔ a kɔ. Do. An tile tɔnɔ. An b'an tile. Somɔgɔw. Tɔrɔ tɛ. Ala. Tɔnɔ tani Jɛnɛba bɛ yan. Bɔra dɛ. Mamadu min ne ca ma. Awɔ ne taga la. I ma sigi? Ayi. K'an m'o fo. U b'a mɛn. tellement que ne ma da joona sunɔgɔ de girinyana kojugu o de la ne ma se k'i fo i bɛ hakɛ to n sago ne ko Papu ni heure jumɛn de bɛ yen ni e wulitɔ de ne ko Papu wari bɛ ne bolo mun de ka di e yɛrɛ ye de ne ka sigi e bolo la
foyi man ne e da ka sunɔgɔ de yira ne la o dɔrɔn de ka di ne ne tɛ foyi fɛ ne ka di ye e ka kɛ fa ye ne ka kɛ den ye du papiye bɛɛ n b'a fɛ ka bɛɛ bila i tɔgɔ la walasa n'i kɛra denbayatigi don min na i bɛ denw mara cogoya min na i bɛna mun kɛ i k'o dɔn ne yɛrɛ de y'a kɛ n b'a fɛ k'o de kɛ o de ka di ye ka ko yɛlɛma ka bila i ka bolo kan ne bɛ kɛ den ye e bɛ kɛ fa ye fɛn o fɛn ka di ye i k'o kɛ n na. ne fa e jɛra n'o ye awɔ ne jɛra n'o ye du in bɛɛ ye ne ta ye ne de y'a ŋaniya ka kɛ ni fɛn o fɛn y'i diya o kɛ n na n den walayi n jɛra n'a ye awɔ. ne ma kanga da yen k'i kana to k'i da ka sunɔgɔ fo ni heure la nin waati den dan waati surɔ e tun bɛ mun na. bon n ka mun bɛ ɲɛnajɛ de la surɔ. aw tun bɛ i b'i ɲɛ jɔ ne ɲɛ la k'a fɔ ko bɔgɔkaw tun bɛ ɲɛnajɛ de la han. awɔ ne b'a fɔ cogo di. ayi non n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna denkɛnin e kan ka wuli k'i jɔ de e kan ka baara de kɛ. n'a fɔra depuis nin heure la e bɛ sunɔgɔ la ne ka nafolo t'i ka nafolo ye koyi ne ka nafolo ne y'a ɲini yɛrɛ de wa tilenkɛ tɛ kɛ ne ka nafolo la ne den e tɛ se k'i da fo nin heure la ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la n tɛ jɛn n'a ye ne bi bɔra la baarakɛla fɛn fɛn bɛ du kɔnɔ n b'a bɛɛ bila wa sini sɔgɔma i ka soli poyi i ka taa n ka jardin ninnu bɛɛ i ka taa ji kɛ n ka jardin bɛɛ kɔrɔ. bon ne tɛ se baara la ne ma dege baara la. e ma dege baara la. ayi. wa i bɛ taa baara ɲɛɲini de ne ka nafolo ye ne ka nafolo de ne ye n ka nafolo ɲini wɔsili la i fana i t'i wɔsi ɲini de ne bi bɔra la i t'i da ka sunɔgɔ fo nin heure la wuli i ka ji soli ka di yan n bɛna ji min den tɛ tiɲɛ ne ka du kɔnɔ yan dɛ. Oui, allô? Ne ka cɛ ouais maman cɛ a bɛ tile saba bɔ n ka cɛ n bɛ k'i wele n tɛ k'i sɔrɔ appel la n bɛ taa waso tɛ t'i sɔrɔ k'i bɔlen don i bɛ niveau jumɛn na. ne b'an ka da la. faut pas te n bɛna sisan voilà n bɛna sisan plan dɔ bɛ yen wa. n bɛna.
te i sigi cɛ a bɛ tile 3 bɔ ne bɛ taa fɔ i ko a ka so cɛ ne ye kuma dɔ mɛn tiɲɛ yɛrɛ la a ma diya ne yɛrɛ yɛrɛ de quoi. bese o min kuma ye i tɛ ka taa ekɔli la sisan. bon bese vraiment école ka di ne ye mais e yɛrɛ b'a dɔn ne grand frère 2 bɛɛ bɛ yen u tilala kalan na u ma baara sɔrɔ bon an fa n'an ba bɛɛ bɛ yen an fa kɔrɔla ka wa an ba kɔrɔla bon an de kan ka k'u tabaga ye sisan n'a fɔra olu sa hali u bɛ k'i débrouiller n'an ye an tɛ ka baara sɔrɔ bon tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni bɛ ka n débrouiller baaranin dɔ la fɔlɔ walasa an bɛ se k'u ɲɛji cɛ cogo min ma Mamadu. Ni kɔni y'a dan ne ta ma i ka kalan kɛ o kɔni ka di ne ye. bese école ka di ne yɛrɛ o mais i b'a dɔn n'o degun b'i kan wa n bɛ taa n sigi kilasi kɔnɔ wala a tɛ don o de la ne bɛ ka n débrouiller walasa an bɛ se k'an mansaw ta cogo min. Ah bon komi ko ten tiɲɛ yɛrɛ la i fɛnɛ bɛ ka min fɔ o ye tiɲɛ mais a ma nɔgɔ quoi an bɛ dugawu de kɛ ala ka a bɛɛ lajɛlen ɲa ka d'an ma. Amin amin. Ma i cɛsiri baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen. bese n y'a faamu. cɛ lamɛnni yɛrɛ ne ci ese ne tɛ taa o ci la. I sigilen bɛ ama i ma taa bulon la bi yan i ma taa baara la bi yan. bon kunun an jigintɔ patron ko an kana kɔn ka taa bi k'ale bɛna taa ci dɔ la quoi bon o yɛrɛ kɛlen baaraba tɛ yen sisan ma. cɛ n bɛ taa lamɛnni ka ci la quoi. ok an b'a kɛ kɔfɛ. mais lamɛnni dun. wala lamɛnni bɔra a bɔra. a bɔra k'a bɛ taa ci dɔ la. ne yɛrɛ ka lamɛnni tun ye ci a ma ko ne kana bari wari nɔfɛ. n'a nana n bɛ ci f'a ye. o problème t'a la. Mamadu a bɛ yen. wala basi foyi tɛ Mama la a bɛ yen. non n bɛ na o la fɔlɔ. ok n'i taara i bɛ n ka foli fɔ Mama ye. n'Ala sɔnna a b'a mɛn. ok.
buta ne bɔra n ko bɛna mobili ta ne y'a sɔrɔ n ko mobili tɛ yen ne bɔra ni mobili munna ne de ka mobili bɛ ne den i tɛ mun dɔn minnu f'i ɲɛna bi ta ye ne kɛra fa ye kɛra den ye ɲuman ye ne fa n ko du papiye bɛ ne bolo e ye fɛn bɛɛ bila ne tɔgɔ la n den i m'a faamu du papiye tɔgɔ la fɛn b'i bolo a bɛɛ fu ye papiye bɛ ne de bolo papiye original a bɛɛ bɛ ne de bolo ne de ta n ka du ye bi kɔni faya seginna n ma i bɛ bɔ i bɛ t'i i halala ɲini ne halala ni halala ye ne fa ne tun bɛ tilenkɛ de la walayi ne tun bɛ ka adamadenya kɛcogo dɔrɔn de ɲini la n'i ye n ka so kɔnɔ n bɛ marifa ci i la hali n tɛ polisiw bila i la ɲaw n'a bɔ n ka so Kan mame, doctor Elfama. Kan mame. Awe. Oh ma gran sere mata wala lisa. Wala. Moy ni sigin ba bege kana magati tawa de gatla. Ni taran ko sabete na. Afem bege masigan to yoga. Donga ni décourager ali kala yɛrɛ la. Ah gran sere ko ni maga décourager wala de. Skam fana an ye joli kɛ aran na an ye ko bɛɛ de kɛ tile kun y'an gosi u b'a fɔ an k'an sigi ka fɛn bɛɛ kɛ an tɛ sera yɛrɛ de sa mɛ o bɛ n'an tigɛ découragé o ne filɛ nin ye ne ma découragé i yɛrɛ b'a essayer k'a kɛ ten ka taa ekɔli la au moins a ka fisa ni sigili gansan ye o effectivement ye min fɔ ye tiɲɛ d'accord docteur sinon ne kun découragé la mais n bɛna lajɛ n bɛ segin ekɔli ma quoi voilà ok i komi i b'o ten n bɛna sagi kalan ka kalan na an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn sisan kɔni o bɛ gilan ne yɛrɛ bɛ se ne bɔra ekɔli la an bɛ taa so sisan i bɛ taa so awɔ an b'a kɛ ten so Nse, somɔgɔw, kɔnɔ baasi tɛ yen. Nse. A ka di? Mama, Naamu. i yɛrɛ bɛna taa baarayɔrɔ la. Awɔ, i bɛna taa baarayɔrɔ la.
ala ka se ala ka sira diya ala ka nafolo caman nɔgɔya ye yarabi ala kisi baraɲɔgɔn juguman gɛrɛgɛrɛ ko masuba ko ala kisi ma amina yarabi i bɛ nin mara yanni ka kalo ka sa n denkɛ ni diyara ne sa i y'a bɔ nafolo min na ala ka caman bila nɔ ala k'i sɔn den na den min b'a k'i ye ala kan'a ta yɔrɔ lango la yarabi ala ka dɔ fara i ka baara kan i ye n sutura ala k'i sutura yarabi ma n diyara n sa mama i tali ka d'anw ye koyi mais position yɛrɛ de tɛ yen walayi n b'a dɔn de e yɛrɛ b'a dɔn ne kɔrɔkɛ fila bɛɛ bɛ yen position foyi t'u ye fo ne yɛrɛ bɛ ka n débrouiller sisan ka dɔɔni sɔrɔ i bɛ minɛ marché ba tɛ e yɛrɛ ka sugu la sisan wala n tɛ jigi la i bɛ nin kɛ nasɔngɔ n tɛ jigi la ni ala sɔnna ma i y'a bɔ nafolo min na ala k'a bila nɔnɔ i ni cɛ ni baraji ala ka se ni ɲuman ye ala k'i si baraɲɔgɔn jugu ma ala ka ni to jan fana amina yarabi bon mama n bɛna baara la ok aya n bɛna mɛn so kɔnɔ k'an kɔrɔ sɛnɛ ne fa di ne kɛ ko ne ka bɔ a ka so ko ne ka taa n ta ɲini yɛrɛ papu k'e ka t'i ta ɲini yɛrɛ ok sisan an b'a kɛ cogo min ne bɛ se ka taa kuma a fɛ wa komi an y'a ka denmisɛnnin ɲɛnamaw ye wagati bɛɛ an b'a ka so ne bɛ taa ka taa ɲɛfɔ k'a ye n'a sɔnna ka se k'i to i ka don du kɔnɔ i ka bɔ kare kɔnɔ tanti yɛrɛ b'a dɔn ni a man ɲi tan tɔw bɛɛ o bɛ sɔn ka diya ne ye dɛ n'i sera k'o kɛ o bɛ diya n ye yɛrɛ yɛrɛ de an tɛ taa ɲɔgɔn fɛ a tɛ sɔn a tɛ sɔn ko n bɛna don a ka du kɔnɔ ok bon d'accord comme ne bɛ taa ne yɛrɛ bɛ taa n bɛ taa kuma a fɛ ni n'a farala min na n bɛna f'i ɲɛna i y'a mɛn mais i kana bɔ yan papu i bɛ to yan i y'a mɛn n bɛ taa ka na sisan ok ne ti ka ca leçon ta ko duma ko i ka leçon ta mais n'i ma leçon ta e bɛ passer cogo di cɛ n'i ka leçon ta voilà cɛ o don den kuranin dɔ tɛmɛna cɛ an ka sigida la cɛ a position ka ɲi dɛ cɛ mɔgɔ b'a ka leçon ta la i bɛna i jɔ ko muso kuma cɛ bezi diɲɛlatigɛ tɛ taa ni muso ko in tɛ koyi a to ne y'an ka muso ko in yɛlɛ o de bɛ ne arranger ka i ba leçon ta ma ko denni ko de bɛ arranger o ma den bɛna taa i ka leçon kɛ kun cɛ an ci ka ca leçon ta ninnu ma sa muso ko in de bɛ ne arranger tant que ne ma nin ko in ɲɛnabɔ ne hakili tɛ foyi la fɔlɔ parce que ne nakun de leçon ta ko ne nakun tɛ muso ko ye quoi ok bon i bɛ se ka taa o ne kɔni bɛ alhamdulillah tɔɔrɔ sunna ama akadi a tɔtɔ nana ka di a ma di ne de bɔtɔla bi dugu kɔnɔ ka na n nana papu jɔlen sɔrɔ kare donc a ye cogo man diya quoi n gɛrɛla la k'a ɲininka n ko papu n ko yalima i bɛ kare kɔnɔ tan k'i ye cogo man ne diya n k'a bɛ cogo di a ko foyi ne ko non n ko ne t'i dɔn tan tɔ kɔrɔlen donc a donna kuma ɲala ka ɲɛfɔ ko a ni Lex bɛ ɲɔgɔn na ko a y'a gɛn ko a ka taa ta ɲini n ko a ye kun bɛɛ de nin ye a ko awɔ n ko kun wɛrɛ fosi t'a la a ko kun wɛrɛ fosi t'a la comme denmisɛnnin fana mɔgɔkɔrɔba sigilen bɛ min ye denmisɛnnin jɔlen ta ye a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ bɛ yen a y'a kɛ ale t'a kalama k'a ye e tɔɔrɔ ka sɔrɔ a ye e tɔɔrɔ ne bɛ min dɔn denmisɛnnin ɲɛgɛnɛ mana fɔ k'a bɛ kanga mɔgɔkɔrɔba ta bɛ bɛnwari 2 safunɛ fasa donc ne kɔni nana ka na kun min fɛ
a ka se ka bɔ kare kɔnɔ. Kana kuma ni fa ka bɔ kare kɔnɔ. Awɔ. E ye denmisɛntigi ya? Awɔ. E tɛ denmisɛntigi ye. Bamananw ka kuma don denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de ye n'a mɔna k'a bila yɔrɔ min n'a jara ka to mun na a tɛ bɔ o la. O ye tiɲɛ. Donc yala ka tiɲɛ ne b'a dilan de. I ka sariya i ka sariya i ka so ne ka sariya n ka sariya. Awɔ. Ne si ka kɔrɔ tɛ ne ka ye ta ka ca ni ta n ka kodɔn ka ca ni ta ye. Donc e kana k'i bɛ n'i sen dilan ne ka den ka dilanni ko la i sen b'o la. Ok. Bi ta tɛmɛnen kɔ n t'a fɛ k'i sen fɛ yan nɔ ko n tɛ ligo i y'a mɛn. Ok. Tonton n'i bɛ kuma. Wuli ka bɔ ka so sisan. N bɛ siran ɲɛ. Ne ye sira d'e ma de. I nana yɛrɛ i bɛ taa i yɛrɛ ye. Aw bi mɔgɔ ninnu aw bɛ denw kɛ n'o a kɛla kɔni a tɛna dɔn ko ne ye n den kɛ. Delikɛla ninnu ka de bɛ denw kɛ sanga waati bɛɛ lajɛlen la. N'i sen ye fɛn min ye n bɛ marifa ci i la i bɛ na ye. Ne yɛrɛ bɔra yen cɛkɔrɔba dimilen don dɛ ne taara k'a wele k'a lasigi ka bɔ ni kuma ye dɔrɔn hali ne tun b'a fɔ a ma ne lamɛn yɛrɛ komi an b'a ka so kɔnɔ wagati bɛ a ka mɔgɔ denmisɛnnin ɲɛnama dɔ ye mais ne taara ka kuma fɔ papu n ko ne nimisara de ne yɛrɛ nimisara kuma fɔli la hali a ma duman yɛrɛ fɔ ne ye temps yɛrɛ t'a bolo mais ne bɛ min fɛ yen sa e ka mɔgɔw tɛ yan. Ceni baraki ne yɛrɛ kan ka mun kɛ ne b'o dɔn. Papu kana foyi kɛ e denmisɛnnin de ye i ma taa yɔrɔ si kana na i den jugu bila i kunkolo la quoi ne kɔni se ye min ye ne y'o fɔ mais o bɛ la a ma sɔn. Awɔ n y'a faamu. Papu an b'a kɛ ten ne bɛ taa so y'a mɛn. I ka sotigi kɛ man den gɛn walayi a ye den gɛn ne bi ka taa kɛ penten kelen ko den tɛ na walayi ne kamana gana dɛ ne yɛrɛ kamana gana n ye seko sugu bɛɛ kɛ a ko petu k'a tɛ na e n'a fɔra den wɛrɛ tɛ ne bolo den kelen kɔ e b'o kɛ n t'a yɔrɔ dɔn o ye kunna sugu bɛɛ kɛ n bɛ k'a ɲini n kamana gannen don ala de b'a dɔn ne yɛrɛ tun bɛ fɛ Zena ni ne y'a ye kɛ ne bɛ taa ka taa bila n ka mɔgɔ dɔw fɛ yen n y'a mɛn problème t'a la awɔ i bɛ tila k'a rappeler cɛ ne ye n den kɛ k'a gɛn wa ne y'a gɛn den wɛrɛ t'an bolo den kelen kɔ n'a fɔra ko hali n'o tiɲɛni kɛ k'e b'o bila kɛnɛ ma ne ye fan bɛɛ don ɲɔgɔn na m'a kibaruya mɛn wa n bɛ k'a wele a ka telefɔni bɛ répondeur la e bɛ nin ka kuma fɔlen kɔ e yɛrɛ ma ko ne bɛ ka den kin yan
ne de na ma ni manga ba ke aish e ta fi ga wala ka ke ya e kuma fa ta fa ka ya ngane ma fo ki ka gen ay cheli ke chogo o te gen bo aka telephone be repone ka wane fa me do nyogona mbe ga de ni mbe ga de ni wane ndinge na ma be ma yire ga ta no fe jalo Travel talo. Negation. Oui. Profunda para con Mamma mia. Nini, je le dis, en plein de deux, ouais, qu'il est le dit. Ni en plein de deux, t'as fait quoi les gars? Mulodingwa. Ema si go fonga ifiral gano dingo be paracetamol. Aya bete non, sono kodron. Ube ta doctor Sola. Aya kaya. Essa foi uma olhada assim, como do menino lá. Papu. Nala jara ni ka papu lawli da kala ma dumuni ke. Kuma mo kana kudi.
Papa, ni fitini fɛn mama bɛ ne ta bila so kɔnɔna na. Ne mana na ni kuma fɔ k'e ne ka dumuni kama fɔ e tɛ sɔn. O dabila sa. Mama bɛ ne ta bila so kɔnɔ sa. N y'o dɔn. E b'a dɔn kuma dɔw la n tɛ dumuni ɲɛnama kɛ. Kini bɛ minɛn kɔnɔ. Kɔngɔ tɛ ne la. Nka ale y'a kɛra dɔn n'o dun. I b'a ni ma kutu fa. Kɛra la yɛrɛ n'o dun sa. Est-ce qu'il est même mon Ne fa de ye ne gɛn ko ne ka taa n ta ɲini yɛrɛ. Munna? Ne fa ye waritigiba de ye. Fɛn ye fɛn ye jugu de han? N bɛ min f'i ye e y'i diya o e ye fa sɔrɔ e y'i fa ye i y'i ba ye an wolola bɔlen de ko ne yan nɔ an t'a fa nɔ kuma t'an ba ma tileganfɛla o de y'an fa ye sufɛla o y'an ba ye n bɛ min f'i ye taa mɔgɔ bila a ka kuma i fa fɛ a ka baara ɲini ka d'i ma o ka fisa ni ɲan sigilen. Ne ye mɔgɔw bɛɛ bila ka n fa deli ne fa ko k'ale ta ye halala de ko ne ka taa n yɛrɛ ta ɲini. I fa ta o i ta o n bɛ min f'i ye kana siɲɛ dɔrɔn o de daga di la. Dumila. Jalo. Amba. Amba. Yorosi. Amba. Ni ne bɔtɔ ye misiri la. I muso sera ne ma ye. Awɔ. I ye den gɛn. Ne b'a fɛ i ka fɛɛrɛ kɛ ka den lase. E den wa ne den. O y'i ka dugu la o tɛ ne ka du ye. Bi ta tɛmɛnen kɔ ni ye n ka den kuma min da n bɛ marifa ci la. I y'a mɛn wa? A tɛ ka kɛ nin ye dɛ. Voilà, fou de pour 1 plus 4. 1 plus 4 est égal à 3. Non, n'est plus là, non. Quand on a pour nani, on a quel farag. Là, on a quel quel 50. On a c'est vrai, on l'a eu à fond. Even nous, c'est vrai, on a rien fait. Parce que nous, je suis sûr et certain, 100% de chèmes seront dans nous.
awɔ donc bɛna fɛɛrɛ kɛ wari tɛ n kun tigɛ bɛ ka carte bancaire d'i ma i bɛ taa banque la i bɛ taa ta kɛ en fait le vieux ka minɛnw kun kan ka bɔ Dakar ne yɛrɛ kun kan ka taa nɔfɛ mais i tɛna se ka temps sɔrɔ ka taa donc i b'i labɛn n'i bila ka taa i bɛ t'o ta quoi awɔ o bɛna diya n ye kojugu patron muso vraiment merci beaucoup c'est bien 10 millions ni 10 millions ça donne 3 millions c'est bien oui ça non vraiment merci beaucoup ani ce vraiment ala ka ca merci beaucoup ما رسرة سمو قاتنا من رب آمين آمين Koye ne yɛrɛ kɔni bɛna di an denkɛ ale ye wari dɔ di wa a ye 2000 di ko ni kalo sara k'an k'o kɛ so sara ye kɔfɛ ka 1000 di k'o kɛ nasɔngɔ ye komi e kun ti yan ne ye dɔ ka wari na 2000 kɔni bɛ yen muso ko ta kana kɔni di ma bon 2000 nin ok i b'o t'i bolo kɔrɔ ye a b'o tɔ man o ka ɲa n yɛrɛ bɛna so kɔnɔ fɔlɔ ayiwa bon n bɛna baaramisɛnnin kɛ No, chiamava prima si resti là. Alla calma. Cioè, ma ero come ti la. Qualcuno mi ha salato ti la. C'è la carne che sta boia la me. Ti ha sia tanti solo a ta wana c'è ma. Besi na fama. C'è ukonu ma chuwa chao. Ma alisa you continue ka kalanfe. Ngere ka boy golla ke toala chenra majale me boro che no de gulo be chenra ni mansa obe ni de kuna ta to foni ga e wal da de ko do ga waso era baro shi ga jafa ga ta ko ga ja No, ma no me na jija to wa do la ta bu ya barala ga kuraji sa mi na ko sa to no inshallah be ko fa mi ge fe ya no o che ma ama ga den inshallah Wani tɛ foyi aw y'a se ko kɛ ka ban sisan ko tɔ b'anw yɛrɛ de bolo
an kan ka kɛ cɛsiribaga ye sisan walasa du bɛ se ka ɲa cogo min. Tiɲɛ n'a ɲɛna ne kɔni miirila nin yɔrɔnin na k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ du kɔnɔ i bɛ k'i cɛsiri nin cogoya la vraiment ne kɔni bɛ min ɲini aw fɛ dɔrɔn aw k'aw cɛsiri aw ka ɲɔgɔn minɛ a y'a mɛn o diya n ye. Ok mama n y'a faamuya komi baarayɔrɔ la marché ba tɛ yen sisan mais inshallah o tile 2 nan n bɛna a jateminɛ n'a ko n ka papier déposé len bilalen don ko wariko vraiment ne bɛ n seko kɛ parce que n'ale ye baara sɔrɔ sisan a ka ca ala fɛ n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ se du kɔrɔ. O ye tiɲɛ ye wala n den dalen b'i la i ye cɛ min ye wala ne dalen b'i la ne denw bɛrɛ e de ne dɔn n bɛ dugawu k'i ye yarabi ala ka nafolo caman ala k'a nɔgɔya ye yarabi ma baarayɔrɔ senkɔrɔ jugu ala k'i kisi o ma ala ka nin to janfana i bɛ fɛn fɛn ɲini ala fɛ denima sara ala k'a bɛɛ nɔgɔya ye yarabi ma ni ala sɔnna ma n bɛ dugawu i tɔ ma se ka tɛmɛ yɔrɔ min ala k'i la tɛmɛ in kan yarabi ala ka baara in nafa ka d'i ma projet n'a nafa ala k'a d'i ma sisan su bɛ ne jɔ la wala i bɛ dugawu sɔrɔ ala k'i sɔrɔ den na den b'a k'i ye ayi a bɛ na yɔrɔ min n'a fɔ n'a ka ci la. ala ka segin ɲuman ye ala ka segin ni ɲuman ye ala k'i kisi gɛrɛ gɛrɛ ma se wala den ye ne dɔn dɛ nin ye ne dɔn cogo min n'a kɔrɔ tun ye ne dɔn ten masa bɛ dugawu kɛ den ye ala k'a k'a ye. Amanci. Somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ sunna. Fo k'a kɛra tile 3 ne ɲɛ ti papu la graine na mun ne b'a la? Ni bi ka nafigiya la tun tɛ ka bɔ ne kan i bɛna n da sumusumu ka taa f'a ye yan kindalamɔgɔ in bɛɛ b'a kalama ko papu tɛ ne fɛ yan sisan e ni papu de bɛ ɲɔgɔn kalama ne de n'a bɛ ɲɔgɔn kalama n'i sen t'a fɔ bi taa tɛmɛ ne kan n'i sen fɛ ne bɛ marifa ci la wula baga so. Po hakɛ ne jɔ t'a la. Ka bi kalo k'a ye lajɛ n'i sen yan tuguni bali n'i ma marifa ci la i bɛna ye. Ko jabali na n'i sɔrɔ tuguni n bɛ marifa ci la i bɛna ye. Ça va. Dem kuna shine bi ti dana.
somɔgɔ foyi tɛ ne la. Kanu fɔ de somɔgɔ t'e la cogo di? Mɔɛ t'i somɔgɔ dɔ ye. E ka mɔgɔw bɛ sɔn ne da don f'i ye. Ne y'an ka du mandi de. Ne ye n fa bila yɔrɔ min na a bi hali ne ba tɛ se k'a bɔ yen. Ne taga ne y'an ka so i ka situation fɔ dɔrɔn ne fa b'i ta. Est-ce que ye dumuni yɛrɛ kɛ? Ya tile 3 ne ma se ka dumuni ɲɛnama foyi sɔrɔ k'a dun. Ne balo bɛɛ ye ji de. Kana gɛlɛya sa n bɛ dalen tɛ ne na. Kɛcogo de kana dimi.